بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك ثم الصلاة والسلام على أعلى بني مضر وعلى آله الغر مع صحابه الفضلاء وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. balma Sheriff La TV la jabaw ambaw fo ni islamia ka foli kay noy alaka kisi anaka hina alako kenen aw bela jilenka jamiatul ansar din ye tonye tomi ni asigra islamia demeni kienka ni ani nafolo no nyama baye asayidi Sheriff Usman Malan Haidara ka bolma fara min be gabo kaw fein umatoko kiraba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aleka bangali hukmu konnana umatoko kira kanu ani kira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam aleka bangali o nyanaje hukumu konnana yo wajulu balabe wajulu minu ye wele bla ma ba chama ani karamogo chama ma akene konnana anye min soro anga je kala je nyon fe wa ame ha ko yini jama fe jama no kuma man no amma rama ya fe kan fana rama ma de ga fe no ne ya si akola ka ka onde wa ni filemi yara o ya hanga fiye nyono ya baraka fa anna tugomi ni filimi yera ba o ya ka baraka tugori na nyomo maka fa no otola la yini ma de kamo ame do ka aye ferma na to soro o kana ota to soro ala ka wasi herala ala ka mbuli herala ala ka lajinu sabati ala ka tawna jirana ka jirana ni shie ka jirana kenai ala ka musuku ke kele ala ka musuku fanyogo wa jamana kuma man no ni blera o yanga fie tuna nyemo ma damo o tuwaro ya damo mare kamo wa me foli sera amo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tarawale non apply. Assalamu alaikum. Ale de Umar Tarawale non apply, anga president non apply ale de Fulana libre secrétaire général Soumaïla Nimaga ale de Ansaru ka konye bela jele nyana bobaye do yanga secrétaire général no boray ana libre d'une section président Suleiman Sidibé ale bana be kenaka wa alaikum assalam. No boray ana Port Gentil représentant Suleiman Sidibé o fana be kenaka amba fa ka bismillah. No boray ana antum représentant o fana be kenaka Faramba Sissoko amba fa ka bismillah. No boray musique ana Mohamed de musique o fana ka représentant o fana be kenaka ka bismillah. Wala nunu ne moy munu ye kena sara ba nunu 2016 konnana wayam kaw nunu ba kena sara bitam kaw ba kena sara fara be sara la kana mawla ne jama befo asiki ka afro abishibla mao ma se yi te ka kono ka bwa ka so kono kana anga kene ni ma yamula ame fulita pelangele mo a chefra amusoka demisani fra mo robaka kana anga ko fitine ga prepaye amlo felma anna tosro o kana se tosro ami anga sababu mafu no sek serufu Usman Madan Haidara le de grâce sababu kan ni ne jira ana mawludu meke sol kono na ale de ya po ka tana e fotere na o la kena mi fuli la se ale mo folo ka to ka e ka to ni na fe o la anyoro ka paragala mino meya no anga pro national ani libre pro no président Mor Traoré anaga jama ani sule sirbe anaga jama amolo fo organisateur mogo amul fo sécurité mogo amul fo dande fulimuna ala kodo ise fenye ibo dite beni segudo o angone taye dugo kene kumai mais a jesiri vraiment o demsanule donc woni ga dugo buye am dugo buye ala ga samore ta jirana ala ga kenesi herela ala ga wuli herela fɛn ma jama na to sɔrɔ kanu ta to sɔrɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi sawosa
Côte d'Ivoire ambassade ale bɛ nin kɛnɛ in ɲɛnamaya an fɛ mɔgɔba de don a ma tɔ to kɔ la nin ko in na o la su in na a bɛ kɛnɛ kan yan n'o ye Côte d'Ivoire ambassade de ye an bɛna mikoro d'a ma a fana ka jama fo ka dugawu kɛ laban ye an bɛ dugawu kɛ ale yɛrɛ ye k'a ɲini Ala fɛ jamana ye danaya min d'a kan ka jɔyɔrɔ min kalifa a ma kira yɛrɛ bonya kama a ye kira ka bangeli bonya Ala k'an n'a dɛmɛ. Nous tenons à vous dire merci. Une fois encore, merci de nous avoir associés à cette commémoration. Et nous terminons par les doigts et nous disons que Allah nous accorde sa grâce et sa miséricorde, qu'il nous accorde son paradis, qu'Allah fasse que chacun de nous puisse pardonner à son prochain. Parce que Allah dit celui qui a le cœur plein de haine, de rancœur, il n'écoute pas sa prière. Quitter son cœur, pardonner à son prochain, ainsi Allah nous rendra grâce. Al-Bisa, Allah sera mon père tout mon cher. Je vous remercie. Aka kuntiri Haidara aya bila bara mina aya seko kan aya kuma tiya no santama abebeli ke o de no sorano anga kuntiri Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu sanjina koso selalu dela dela anda alade anu akabaro anu paksa anu kadia angka diskuna ane ka bangai ko ka ke feye ano surala mori no oke ye chale ka ke mori ma sur ka ke abi diskuna ka ho aka ka ke de ni idama yor no ke de je ni ete sorosita ina ka atoda akera cheya akera usole ki fara ule ki pona katoda ika kota iyela esi to ko nyanya aka kera fana apangali kanyo ule mo mi yoke harmade kam am pakeli ta anga kera yani saya dan soro okaka kage mo ikira cogo ya harmade ne ya qur'ana abele de anana mais non famu de bakke kelene non no famu kera kelene abele de no kana et la paix honorée et assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Je vous remercie de l'invitation que vous avez offerte en ce jour. Je suis ici représenté avec notre délégation, je pense que Papa Diabala alias Gouli. Je dis personnellement que je le remercie et que je lui donne aussi longue vie avec l'âge qu'il a, il s'est quand même présenté ici au Maroc. Si nous sommes ici aujourd'hui, c'est pour dire répondre à l'invitation. Et c'est une grande invitation. L'invitation, c'est une chose honorée. Parce qu'Amfadi n'a jamais oublié les membres du comité islamique du Gabon. Nous sommes les représentants, nous sommes ici. Notre devoir est là où il y a quelque chose. C'est dans le monde de l'islam, nous devons assister. Quel que soit le temps, quelle que soit l'occupation que nous avons, nous devons tout laisser et venir assister. Et si nous sommes ici aujourd'hui, c'est pour la grandeur de cette nuit. Cette nuit est une grande nuit. Chacun de nous connaît qui est le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Donc c'est le messager et l'envoyé de Dieu. Il est venu sur cette terre envoyé par Dieu. Dieu, c'est lui qui l'a créé. Dieu est le créateur et nous sommes des créatures. Pour ce faire, ça nous fait beaucoup de plaisir, beaucoup de joie d'être ici parmi vous. En Saudi, c'est battu à chaque année à inaugurer, à faire ce Maroc. Nous remercions et remercions tous ceux qui sont dans cette enceinte, dans cette fête pour femmes, hommes, vieux, grands, petits. Nous saluons tout le monde. Et que Dieu récompense tous ceux qui sont ici. Il y avait ceux qui étaient avec nous ici l'année dernière, aujourd'hui ils ne sont plus. Ils n'ont rien fait à Dieu. C'est le jour qui est arrivé, ils sont partis. Nous qui sommes restés ici, nous avons assisté, nous devons remercier le bon Dieu. Nous devons vraiment le remercier infiniment et sincèrement de nous avoir laissé en vie
est venu voir, assister à ce Maoulou. Nous demandons encore à Dieu de nous faire voir beaucoup de Maoulou. Que Dieu nous donne longue vie à tout le monde, beaucoup de santé, que Dieu nous donne aussi beaucoup de santé. Ceux qui ont des problèmes, que Dieu donne aussi des problèmes. Ceux qui ont des soucis, que Dieu donne aussi des soucis. Ceux qui cherchent des femmes, que Dieu donne des bonnes femmes. Que Dieu donne des enfants pieux. Ceux qui veulent des maris, que Dieu donne des bons maris, des maris pieux. Et que Dieu met la paix dans le pays, Dieu met la tranquillité dans le pays, parce que sans paix, on ne peut pas être stable. S'il n'y a pas la paix, nous ne pouvons pas être ici. C'est grâce à la paix et à la tranquillité. Nous vous demandons aussi, franchement, honnêtement, de transmettre notre salutation la plus chaleureuse et la plus sympathique, la plus respectueuse au grand chérif, Mme Aïdara, en République de Mali. Nous te remercions. Nous voyons les œuvres du chef de l'islam. Il a proposé l'islam à travers le monde. Ce n'est pas un petit affaire, ce qu'il a besoin de faire. C'est une grande chose, car c'est combattre l'islam, c'est combattre pour la voie de l'islam, pour mettre les gens dans la bonne route. Isna Srata Moussaki, c'est pas donné à n'importe qui. Donc, je dis, Kamal Aïdara se bat corps et âme, nuit et jour, sans relâche, sans fatigue, sans souci, pour faire avancer l'islam. Nous demandons à ce que Dieu donne l'homme. Ola anti na kuma janya amedomina atulendene au shila no e maulidun nabi sallallahu alaihi wa sallam au nyemo ani ankara mo kuma na maulidu ya bebe ate be na anti na sika anda dola kwa mi ana tamfiti mangro ko tawala tuni nga kuma kanye gilen dron o yimene ne akili amala muso baraka kwa kuma la sisa kolu muso fe ko mawlide wajibi wallahi ama fe ko ni chente muso fe ko te aw fe mawlide wajibi samia jose duye mawlide awona samia jose duye mawlide awona aw fe wajibi do samia beka woni ma famia ala wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid na wayne ala barika da mo jidi ngani aw kera fitu wala ya Allah subhanahu wa ta'ala mo ko Allah subhanahu wa ta'ala ko tu o mana ala kira jidi ye beka jine kamo ka fitu dokro anna fala na mata ka tase islamu mo o bayina awna ka fo mawlidu ka ke wajibi do sabo ala kira bo awna ala ye jemi mo da ka kwanza million hako yo saka fara makada ka da ka kila ka ka ya ba tu temeneni ke bali mo o ya ala kira sallallahu alaihi wasallam kemi ni tete keleye ajo to kai ayina kai amma mutu foli o be hada mate du sunu noro ka kila ka fara kolo noro ala kira kanu ala ko diamu kulubali wala ammi ala subhanahu wa ta'ala fe ko wole ante mena mo ni be wala ate be ne akila ante mena ka baso wasalim kasiman amma ba'di assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Amin na ba bela jelen fo dante foli mina fɛn fɛn y'an sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka na an ka kɛnɛ ɲɛnama y'an fɛ an b'u fo an b'a deli Ala fɛ u natɔ fɛn minnu sɔrɔ u tatɔ o ka n'u sɔrɔ o tuma na an b'an ka dunanw bɛɛ lajɛlen fo dante foli mina an bɛ dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ k'a deli Ala fɛ Ala ka hɛrɛ kɛ anw bɛɛ lajɛlen an bɛ sira min kan Ala k'a jidi yarabi Ala k'a jidi an b'an ka karamɔgɔkɛ fo Mamudu Sila an b'a fɔ dante foli min na a n'a ka jamakulu ko k'o bisimila o bɔr'u ka sɔrɔ u nan'u ka sɔrɔ an b'a deli Ala fɛ a bɛna laseli min kɛ Ala k'a nɛn sabati a kan a lamɛnko ɲuman Ala k'o di anw bɛɛ lajɛlen ma ka baara kɛ n'a ye Ala k'o nɔgɔya ye n'an bɔra yen an tɛ ɲinɛ an ka zamiw kɔ a Sheikh Usman Marani Haidara furakɛli sisanfa Barisa den ba Madani den ani makɔrɔba den an b'a fɔ dante foli min na ale de kɛra sababu ɲuman ye k'an musow bɔ dibi la k'a bila yɛlɛ na ale de kɛra sababu ɲuman ye ka kira bange yira anw na ka tila ka kɛ sababu ɲuman ye ka sifu yira anw na donc ale y'a ka dilebi bɔ k'a da ale ma waso n'a ka sirifiya ye wa an ti waso n'a ye fana sabu Ala ka kumakan de don n'ale ye fɛn min kɛ mɔgɔ ye a to an k'o fɔ donc Ala ye bani ta k'a ye an bɛ Barisa fɔ Barisa ale mɛnna ale de munna ka sabali donc an bɛ kama ta an balakaw ye an ka munu ka sabali an ka ɲɛ o diɲɛ fɛ
diɲɛ waati kunkurunin de ye yan min na don min na walahi kabako de don wa an bɛ segin ka taa ala fana ma donc an bɛ kira fana bangeni na kira min cili kɛra an musow ma hɛrɛ ye kira nana ka an musow ko jɔnya jugu la kɔlɔ tɛ makan ye ni k'u jiginna ni den kɛra muso ye u b'a ɲɛnama bila dingɛ kɔnɔ ko den wolo muso wolo ko nafa t'a la mais kira nana k'a yira k'a fɔ ko nafa bɛ denmuso wolo la muso bɛ se ka kɛlɛ kɛ muso bɛ kan ka cɛ baara bɛɛ lajɛlen kɛ donc a bɛ kira bana de la. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kuma caman kun t'an fɛ an bɛ min fɔ dɔrɔn ka foli lase jama ma yanni an bɛ foli lase an b'an ka ɲɛmɔgɔw fo o conseil islamique mɔgɔw an ka foli ko sera an ka kɛnɛ kan vraiment a diyara n ye. billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin wa sallim. Chers frères musulmans, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Les organisateurs m'ont demandé de m'exprimer en français parce qu'il y a des gens parmi nous qui ne comprennent pas le bambara. Moi-même, je ne connais pas parler le français, donc je demande déjà aux gens d'excuser les fautes qu'ils vont trouver dans ce que je vais dire. Donc je rends louange à Allah le Tout-Puissant, qui a fait de nous des musulmans et qui nous a permis aujourd'hui de nous réunir ici pour célébrer ensemble l'anniversaire de la naissance du prophète alayhi wa salam. Je demande à Dieu de répandre sa grâce au prophète alayhi wa salam, à sa famille ainsi qu'à ses nobles compagnons. Après cela, je salue le Gabon, les autorités gabonaises et le peuple gabonais qui nous ont accordé leur hospitalité. Que Dieu protège le Gabon et le consolide dans la voie du salut, du bonheur et de la prospérité. En plus, ce que je dis ici, je dis au nom de la section de Libreville. Donc, je salue le Conseil supérieur de l'affaire islamique du Gabon, qui est là pour réguler l'islam au Gabon. Nous les invitons chaque année, ils viennent ici pour honorer de leur présence. Nous les remercions, que Dieu les assiste dans leur mission. Je salue aussi le représentant des ambassadeurs de l'ambassade de Côte d'Ivoire ici, qui chaque année honore notre invitation pour être là. Je fais la bénédiction pour lui, pour la Côte d'Ivoire et pour toute l'Afrique. Je salue le chef religieux. Tous les chefs religieux ici, les soufis, la Zawiya et les imams. Je salue tout le monde. Je salue aussi, nous avons des amis chrétiens, des frères et amis chrétiens qui sont venus célébrer ça avec nous ici. Nous les saluons avec amour. Je salue à Ousmane Chérif Madame Aïdara, notre guide. Je vous fais la bénédiction. Que Dieu le protège. Que Dieu le protège, lui et sa famille, et tous ceux qui le supportent. Je salue donc le mouvement Ansardoum du Gabon. Le mouvement Ansardoum du Gabon, principalement les jeunes là. Depuis que le mois est apparu, la lune là est apparue, c'est les gens qui sont sur pied pour organiser ça, les femmes et les hommes. Mais je prends particulièrement les femmes qui sont là, dont leur mari n'est pas Ansardoum. Qu'elles transmettent nos salutations à leurs maris qui leur permettent de venir travailler et de veiller avec nous ici. Vraiment, nous les remercions, nous les faisons les bénédictions. Comme le temps est court, je vais m'arrêter ici tout en souhaitant les vœux de bonheur, de prospérité, de réussite, de santé, de succès à tout le monde. Que le bonheur qui est attaché à cette place-là, cette célébration, que Dieu vous fasse, vous accorde cela.
Que Dieu nous consolide dans notre foi qui protège notre destin. Que Dieu nous consolide dans notre vie de ces bas mondes qui contiennent notre subsistance. Que nous consolide dans notre vie de l'au-delà qui contient notre résurrection. Que la vie de ces bas mondes soit un supplément de bienfaits du Tout-Puissant Allah le tout miséricordieux. Et que la mort soit une préservation contre l'égarement, donc la mécréance. Je vous souhaite une bonne nuit au nom de la section de Libreville. Une excellente nuit de Mauloud. Que Dieu vous apporte toute sa bénédiction et que l'année soit, l'année 2017 qui vient, soit une année de bonheur, de prospérité, de réussite, de succès pour vous tous et pour tous ceux qui vous ont chers. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ saraka kuma di kumatigi yɛrɛ ma inshallah wala an bɛ dugawu kɛ jama in hali bi ala ka basigi d'a ma an ka mankan nɛmɛ-nɛmɛ an lamɛn o k'an nafa n'a ye hali bi an bɛ an ka cɛkɔrɔbaw fo an bɛ an ka imamuw fo salamu alaikum bismillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim. Chers frères musulmans, chers responsables religieux, honorables invités, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. En cette nuit bénie de la commémoration de la naissance du saint prophète Mohammed, paix et salut sur lui, nous avons ainsi l'occasion et surtout le plaisir de nous adresser à vous. Aujourd'hui, nous avons jugé utile de faire un bref éclaircissement entre la Fédération Ansarine Internationale Fadi et Serif Ousmane Madan Haïdra et les fanatiques obscurcis djihadistes Ansarine du Nord Mali. En effet, Ansarine National Gabon, ADNG, fait partie de la Fédération Ansarine Internationale Fadi, créée il y a plus de 35 ans au Mali par Serif Ousmane Madan Haïdara. Ansarine International a su s'imposer positivement à travers le monde grâce à ses appuis numéro 1 qui sont les 6 serments d'allégeance à l'islam. Ces 6 serments sont tirés de la sourate 60, verset 12 du Saint-Coran, Bayatul Islamiyya. Ces 6 serments sont: premièrement, je n'associerai rien à Allah. 2, je ne volerai jamais. 3, je ne commettrai jamais l'adultère. 4, je ne tuerai jamais mes enfants. 5, je ne commettrai jamais d'infamie, ni des pieds, ni des mains. 6, je ne désolerai jamais au prophète Mohammed, paix salut sur lui, en ce qui est convenable. Nous n'avons absolument rien en commun avec ceux qui sévissent au nord du Mali. Nos objectifs sont l'éducation et la formation, car tout être mal formé est un danger pour ceux qui représentent. La division et le soutien de l'islam, faire la promotion de la solidarité et de la cohésion pacifique, etc. Nous sommes un mouvement politique. Notre secteur à but non lucratif est strictement religieux. Notre siège est à Libreville au quartier Lalala Dakar et nous avons des représentants en province. Le mouvement Ansarine est ouvert à tous les musulmans et musulmans sans distinction de race, de secte, d'âge, de confrérie et de nationalité. Il est ouvert à tous les musulmanes et musulmans qui désirent approfondir et partager leurs connaissances sur l'islam et qui acceptent notre statut et règlement intérieur. Nous condamnons la violence et l'intolérance religieuse. Nos sources de revenus sont essentiellement basées sur nos cotisations et les travaux collectifs que nous exerçons. Créza et fonds sceptiques, coulage de dalles et béton, travaux champêtres, etc. Nous sommes reconnus par l'État gabonais sous le numéro 119 du ministère de l'Intérieur, de la Sécurité publique, de l'immigration et de la décentralisation, régi par la loi 35/62 du 10 décembre
1962 par la Constitution gabonaise. Voilà en bref, chers invités, la présentation du mouvement Ansar-Din National Gabon ADNG. Cette commémoration appelée Maouloud est l'anniversaire de la naissance du saint prophète Mohamed, Père salut sur lui, et il a été envoyé pour sauver l'humanité. Nous lui rendons grâce et un grand hommage. Nous ne pouvons lui rendre ce hommage sans savoir une pieuse pensée à ses califes les plus renommés qui sont Aboubacar Sidi, Omar El Farouk, Ousmane Boun Affan et Ali Boun Abi Talib. Jusqu'à sa descendance, parmi lesquels Assid Chérif Ousmane Madel Haïdra, guide spirituel des Ansar, qui par ses prêches nous a permis de connaître un islam plein de bonté et de tolérance. Nous lui rendrons grâce. C'est dans ce cadre-là que nous, Ansar-Din, œuvrons pour lutter contre la division de l'humanité et en particulier les musulmans. Pour nous, Ansar, chaque événement de l'islam est pour nous une occasion de rapprocher tous les frères musulmans. Nous remercions le président de la République gabonaise, les autorités gabonaises et le peuple gabonais pour leur hospitalité. qu'Allah, dans sa grâce, protège le Gabon, le soutient dans la stabilité, la paix, le progrès, le développement et sa marche vers le Gabon émergent à l'horizon 2020. Nous saluons respectivement les responsables religieux à la tête desquels le Conseil supérieur des affaires islamiques du Gabon, qu'Allah les assiste dans leur mission. Dans Zavia, les soufis et à tous nos invités ici présents. Cette nuit, sur ce beau style du collège Touré, tout ensemble, nous célébrons cet événement religieux. Par la voix du président national de l'ADNG, M. Traoré Oumar, en voyage au Mali pour notre représentation auprès de la FADI. Le premier vice-président national ADNG, M. Jarad Daouda, et les membres du bureau national vous souhaitent de passer une très bonne soirée de Maouloud. Oustaz Sila Mohamedou nous fera le plaisir d'entendre, de comprendre et de connaître les vertus du Maouloud qu'Allah les guide. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahman Ar-Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولغ والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم آمين. Ola an sera hɛrɛ la ya Rabbi, Ala k'an wuli hɛrɛ la. Lamɛn jama, an bɛ foli lase jama in bɛɛ lajɛlen ma, cɛ ani muso. Fɛn min ma min natɔ sɔrɔ o kan'o taatɔ sɔrɔ. An bɛ foli lase an ka ɲɛmɔgɔw ma. Belebele ninnu. Minnu bɔr'u ka so. U ka bonya to u la. Ka na anw garibuja silen ninnu ka kɛnɛ kan. Ka na k'u bɛna sigi ka anw lamɛn. Kojugu. Dan foyi tɛ ninnu ka bonya na. An b'u fo. O ka kan. Sira. An bɛ segin k'a ɲini Ala fɛ. Wajulikɛyɔrɔ n'o ye latilikɛyɔrɔ ye. A tagali. Alakira ye jurumuya fa min fɔ a la. Ala ya Rabbi ko nɔgɔya jama in bɛɛ lajɛlen ye.
ala kira baraji min fɔ a la ala i ko baraji i k'a nɔgɔya jama in bɛɛ lajɛlen ye ala an ka taamaw u kɛ alijinɛ sara ye an ye an bɛ segin an bɛ silamɛ jama fo o ka kan ka segin silamɛ ka ɲini ala fɛ an yɛrɛw minnu sigilen filɛ aw ɲɛkɔrɔ bi donya in na le 11/12 mois 2016 kojugu a bɛ ten Port-Zan Libreville deli kɛn bɛ Port-Zan deli la o a bɛ ten sira dɔnniba wɔlɔla Libreville tiɲɛ m'a dɔn ko Sobaraka wa kojugu ancien Sobaraka ancien Sobaraka sira o la a ka garibu kɛ ni mankan don ani min bɛ ɲɔgɔn fɛ a mɛnna kojugu Mahamadu Sila tiɲɛ national la a bɛ ten i y'a minɛ Port-Zan la sa o a tɛ sɔrɔ an na sira kɛra national Mahamadu ye sa dɔnniba an bɛ aw fo o ka kan ni dɔw balimakɛ don ni dɔw dɔgɔnin don ni dɔw den don an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ dogon tɛ ayi a ma dogo Muhamadu Basiru o ka bangeni kɛnɛ o de don a bɛ ten kɛnɛ dogolen tɛ tiɲɛ Muhamadu bangeni kɛnɛ tɛ se ka dogo ayi a tɛ dogo sira wa sɔsɔli yɛrɛ tɛ Muhamadu bangeni ni Muhamadu ka fɛti ko la koyi tiɲɛ ayi o na k'an kɔfɛ dalu kelen bɛ anw bolo ka yaala sira o filɛ nin ye kojugu a bɛ fɔ o ma ko Kuranil Karimi tiɲɛ daliba masa kumakan Muhamadu ka jigiya kelen o de filɛ nin ye o don sira o la n'an kumana an ka cɛkɔrɔba ye kuma dɔ fɔ yan a fɔra o ye wulibali ye dɛ tiɲɛ maa caman y'a kalan o t'a dɔn sila a wala o la an b'a fɔ a dɔnbagaw ye k'u bisimila tabali kan yan tiɲɛ ni min ma se ka na tabali kan yan yanni n taali cɛ tiɲɛ u k'an sɔrɔ lalala Dakar a bɛ ten sila an ka sɛnsi la kojugu hakɛ to n tɛ maa si ye sila mawuluduko kun kan ani fɛn o fɛn mana i ja o la an yɛrɛ su la surunyana kaban tiɲɛ an tɛ kuma caman kɛ ayi a man ca an bɛ dalilu damadɔ di mawuludu kan parce que tuma min na an ye mawuludu lagotibaw mankan mɛn sila dabɔra k'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ ka mawuludu kɛ kojugu n mago b'o dalilu de la k'a d'a ma su la tiɲɛ minnu bɛ mawuludu sanfɛ olu yɛrɛ de bɛ ka mawuludu kɛ cogo di kelen o dalilu bɛ n'a ye tiɲɛ kira minnu tɛmɛna ka kɔn an ka Muhamadu ɲɛ olu ye mawuludu kɛ n bɛna n'o dalilu ye a bɛ ten Muhamadu nana far'u kan ka jɛ k'a kɛ n bɛna ni o dalilu ye a caman sila Muhamadu ka sahabaw olu nana fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ n bɛna ni o dalilu ye k'a sɔrɔ an bɛ don baara kɔnɔ kojugu o la an b'an sinsin an ka kɔrɔbaya kama ye ale min ye hɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigi ye n'a y'a suran ka yan ka kafiri ta caya silamɛ ta ye tuma dɔ la sila o kɛra tuma dɔ la ko i bɛ kɛ i n'a fɔ i bɛ siga kana siga sa sila ala ye bitini ka tila k'a kɛrɛnkɛrɛn an ye muminunw ye u ko minnu ti kalan k'u ti da dɔn ala olu de don alijinɛ kɔnɔ fa bɛ minnu na kɔni n bɛ tila ka na sila
olu dɔrɔn de bɛ don alijinɛ kɔnɔ. Ala k'an ɲa la. An y'o kun. Tiɲɛ. An y'o kun. Na. A fɔlɔ. U ko ko an ye yahudiyaw ladege. U y'o fɔ. Yahudiyaw. Na. Anw ka kira de jɛnna n'a ye ani yahudiyaw ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye. Tiɲɛ. O tuma na olu b'a dɔn ka tɛmɛ kiraw kan wa? Na. N bɛ kiraw ka aya kelen di. U ka dalilu kelen di. Tiɲɛ. Alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sali. Maa min na ni fili gɛlɛyara. N'a hijirala ka taa Madina. A taara sɔrɔ yahudiyaw bi ka a sɔrɔ a so. Kojugu. A kɛra ten. Mamadu y'u ɲininka. K'u bɛ nin sun ka da kun jumɛn kan. U k'u bɛ ka anniversaire de fêter. Anniversaire jumɛn? Tuma min na ni Firawuna ka tɔɔrɔ bonyana Musa ka mɔgɔw kan. Ala nana se d'u ma don min na. O don u y'o kɛ fête ye san ba yirika kɔfɛ yanni ka se Mamadu ma. Ma fête in na. Mamadu k'u ma. A ko wa an k'a dɔn. Ne Mamadu de ka kan ni Nabilayi Musa ye. Israëliw ka tɛmɛ aw kan. Mamadu y'a sun ka fara u kan. Ka tila k'a ɲini san wɛrɛ n'Ala y'o jira ale la. A n'a tile 9 su ka fara tile 10 kan. Ala sɔnna o ma kira sɔrɔ yen bilen. A y'a sun ka fara kan. Hali bi an balimaw o ti ka sun wa? Bɛɛ bi k'o sun. Kelen. A filanan a b'a fɔ karamɔgɔw ka kuranɛ dayɛlɛ u ka na sura kɔnɔ sura min n'a bɛ fɔ ko Maïda. Suratul Maïda a aya 114 na. K'u ka yen dayɛlɛ. Ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ a ka kira nɛɛ kan. Allahumma rabbana anzil alayna ma'idatan minas samai takunu lana iidan للأولين والآخرين وآية منك وأرزقنا وأنت خير الرازقين صدق الله العظيم. Ala ko cogo di Nabilayi Isa ma mais Isa ka mɔgɔw de ko Isa ma ko Isa an ka mɛn ni e de ye ni bɛ fɛ an ka tugu i ka Ala la ka da la an mago bɛ dumuni minan na. K'a jigi ka bɔ sanfɛ an ti dugukolo ta fɛ bilen. Nka Isa n'an y'o dumuni in dun k'an baw la walahi i ye min fɔ an bɛ jɛn n'a ye an b'a kɛ. Isa ko a ka jama ma a ko a ye hakɛ to a ye sabali hadamaden kan k'i tɔ to ma k'an ka da Ala la k'a sɔrɔ dumuni ko tɛ koyi. Ko ɲini da ni da la koyi. O kɛra min kɛ Nabilayi Isa ye sanji ta ka taa ka miiri Abula n'o y'a ka Ala wele yɔrɔ ye ka taa Ala wele kuranɛ de bɛ ka nin fɔ koyi. Ala ye dumuni minan jigi ka na di Israɛliw ma. Kuranɛ ko an ma ko dumuni minan in jiginna ka bɛn ni juma si ye. Kuranɛ ma d'aw ma dɛ. A ko a tilala k'o kɛ fɛɛti ye. Fil awwalina wa akhirina. Fɔlɔmɔgɔw ye ani aw labanamɔgɔw fana ye. Nabilayi Isa dumuni minan min jiginna u ye. N'u y'o dun ka bɛn ni jumasi ye k'o kɛ fɛti ye malikɛ an balima min bɛ k'a fɔ ko mawuludu ye bidiya ye ko an bɛ ka kerecɛnw ladege a bɛ baara kɛ jumasi wa a t'i repose wa
Male na ɲininkali kɛ sira a denw bɛ taa kalanyɔrɔ la dimanche wa ayi o tɛ taa Male tiɲɛ ni bureau kɔnɔ baarakɛla don e k'a wele bani ko balimakɛ sini n bɛ fɛ k'i sɔrɔ i ka bureau kɔnɔ a b'a fɔ sini ne tɛ yen dɛ an bɛ dun ka da la sini sini ye dimanche ye jaa u yɛrɛ de kama olu bɛ kɛ o kuranɛ b'an bolo yan kuranɛ de yan nabilayi Isa kirema i ka dimanche fila dabi o de filɛ ka di ma nin sura kɔnɔ a bɛ fɔ sura min ma ko suratu sati a aya 6 o ka yen lajɛ ala ko kumana ye tuguni ko Isa kelen in fɛ wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrat Isa ko Israila ma ko ne Isa ye kidenye kana aw Israila ma kana tensietiya min bɛ tawreta kɔnɔ ka Musa seereya o tiɲɛtigiya min tɛmɛna ɲɛfɛ min b'a ɲɛkɔrɔ fana n'o ye tawreta ye k'o fana tiɲɛtigiya a ma dan o ma dɛ wa mubasiran kana aw ɲagaɲagali bi rasulin ni kira ye ya'ati min ba'di ko kira bɛna ale kɔfɛ ismuhu Ahmad ko kira in tɔgɔ ye ko Ahmadu mubasiran kanu nisɔndiya Male ni nisɔndiyara i bɛ dɔ kɛ ni nisɔndiyara i bɛ wari min ni nisɔndiyara i bɛ sanu di ni ye Nabilayi Musa ka ye ko a nana mɔgɔw nisɔndiya ni kira ye kira min mana fɔlɔ kira tɛmɛnenw ye mɔgɔjugu kɛ o ma kɛ Musa n'o ye Isa ye Isa ka mɔgɔw olu nisɔndiyara ni Muhamadu ye k'a sɔrɔ a ma na nka kuranɛ tilala k'a d'a kan ko a nalen ni bangelen yɛrɛ ye k'olu tilala k'a fɔ a ma ko kɔrɔ mais malheur o Ahmadu mais ne dɔnnibaw de ye yan Ahmadu sɔsɔli t'a la koyi ayi sɔsɔli t'a la sɛbɛnfɛnw y'a jira an na ko Ahmadu ko Muhamadu yɛrɛ de ko n bɛ kitabu damadɔw f'u ye u b'olu kɔnɔna lajɛ Ahmadu min b'olu kɔnɔ a bɛ Sɔhihu Muslimu kɔnɔ a bɛ Bukariw kɔnɔ a bɛ Dalailu Nubuw kɔnɔ Dalailu Hayatu tɛ Dalailu Nubuw a b'o kɔnɔ ko Muhamadu a nana o tɔgɔ ninnu kɔnɔ duuru maa duuru bɛ kalan i ɲɛna sisan ko Ahmadu nana kɔnɔ nin bɛɛ kɔnɔ ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka Ahmadu tɛgɛ i b'o kitabu ninnu lajɛ i b'a dɔn a fɔlɔ o de ye Muhamadu ye filanan o ye Ahmadu ye sabanan o ye Mahi ye naaninan o ye ko Hasiru duurunan o ye ko Ahiru nin duuru natɔ Ahmadu nana a kɔnɔ Mahi Alakira ko jɔnw bɛ wuli k'ale de Mahi de tɔgɔ ye ko jɔsigikɛla ko tɔgɔ min tɔgɔ ye Mahi ko ale de nana ka kafiriya jɔsi ka silamɛya bange a tɔgɔ min ye ko Hasiru ko Hasiru de ye jɔnw bɛ wuli k'ale de jɔlen to a sen Hasiru kɔrɔ ye ko mɔgɔ min jɔn b'a sen kan ko jɔnw bɛ wuli lahara jɔn ka Muhamadu de jɔlen to a sen kan sabanan o de ye ko Ahiru ko Ahiru kɔrɔ o de ye nabi ɲuman tɛ nabi ɲuman min kɔfɛ tuguni e bɛ dɔ wɛrɛ kɔnɔ tile bɛ bɔ i la kana dɔ wɛrɛ kɔnɔ nin ye dalu wɛrɛ ye kuranɛ kɔnɔ min b'a yira ko kira tɛmɛnenw ye mawuludu kɛ wa anw yɛrɛ bɛ k'a kɛ
wa u yɛrɛ de k'a kɛ n bɛna dalu min d'aw kan o de ye alakira ka sahabaw ye mawuludu kɛ yɔrɔ min na bilahi o y'a kɛ dɛ ka fara ɲɔgɔn kan o bɛɛ ka alakira bangeli nisɔndiya kɛ n bɛ kitabu dɔ f'u ɲɛna u b'o kitabu kɔnɔna lajɛ a b'an bolo yan kana koyi ne ne ma sɔrɔ i bɛna an b'a dalu bɔ k'a jɛ tiremɛziyo sɔhihu tiremɛziyo ni mɔgɔ min bɛ ka ko ɲɛ dɔn i bɛ sɔhihu tiremɛziyo lajɛ i b'a sɔrɔ a b'o kɔnɔ baabu jumɛn sɔrɔ yen hadisa in bɛ kuma cogo di a ko i k'a dɔn don dɔ la alakira muhamadu a bɔra a ka so kɔnɔ a bɛ ka yaala yaala mɛ a ma bɔ kɔnɔna dɛ n bɛ na. a bɛ yaala yaala la a nana sɔrɔ a ka sahabaw sigi mɛ u fara mɛ ɲɔgɔn kan a y'u ɲininka ko n bɛ n kari ala la ko an sigikun ye mun ye ka fara ɲɔgɔn kan yan u ko an sigikun ye min ye yan بدأت باسم الإله الذي بدأ كل شيء أيها النبي به نستعين ونعبده على غير شرك أيها النبي فيا رب نور فؤادي كي تتم وخذ أيها النبي ونمدع شيخ جد النبي سريف وقلب أيها النبي فالله في أرضه كذا في سمائه أيها النبي وبالحق جاء مقام به على كل حال أيها النبي أيها النبي أخذنا الطريقة سيد بكل طرق أيها النبي خصنا بهذا الصريف أيها النبي وليس بأي يرى مثله ولا أدو النبي بو يكريبا رسول نالي وري توي ناما كو مدينة المنى ko kora yasiri baye ko jugo dan do ko jamba wala wala na ka toy ka dugu mena tigula la ko ko kera ko mano ngote ko to yoro ko ma kadu kala mo ko halo la ko nyana mata ko jugo avete wala wala oui namu sa namu sa bakande wane yɛrɛ kun ye n ka jama mɔgɔ la caman ye jamatigi ba ne pe ko nka waati ye ne bila a y'a ni ni da wele ha bɛɛ ye na ala ka don bɛ to a bɛ yɛlɛma yɛlɛma jɔn ye don dɔ a kɔrɔ ye don wɔɔrɔ wa saa ne jama sanga ye ne jama Mbe Allah subhanahu wa ta'ala deli la seli min kɛra ala k'a mɛn ni tulo d'an ma k'ala deli ya rabbi san wɛrɛ mawludu ala k'o yira an na jamana ninnu ala k'u basigi k'ala deli silamɛya ala k'a dɛmɛbaw dɛmɛ wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sanu